Surasi den ka fa gɛri yɔrɔ la, Seku balolen bɛ yan, o banna. Ne bɛ yan, surasiw, finitigiw, a ye na mɛn. Ni min y'a kɛ tulo fasaya ye, i y'a k'i yɛrɛ la. Ne bɛ yan, nin daliju in, n tɛ nin ji, n tɛ wari fɔ a la. I se ye bonya min ye, na n'o de ye. Faso bonya kama, m'o i se ye bonya min ye, na. Walima se min bɛ yen, Amadu, Ala k'i sara, n y'o minɛ, na. N b'i ko, n b'i ko n sen. N'i kora, fɛn kelen pe, o de bɛ diɲɛ kɔnɔ. O fɛn kelen, o bɛ diɲɛ kɔnɔ, o bɛ numuw bolo. Wala mɛ n t'a fɛ sugu fɔ. N'o tɛ, nɛgɛ tɛ s'i la diɲɛ kɔnɔ bilen. Ne m'a fɔ i bɛ sɛbɛn gulon i la ko nɛgɛ haya b'i la dɛ. Mɛ n'o kɛra, mɔbili binna n'i ye, mɔbili sotera, attentat kɛra, kisɛ bɔra, hali n'a kɛra sanne ye, e bɛ segin, i bɛ na ne Seku Amadu fo bon in kɔnɔ yan. E tɛ sa bilen. Mali sɔrɔdasi ka saya digira min. Sɔrɔdasiw, maa si kana N y'o de d'a ma. Mali sɔrɔdasi, e ti fa kɛlɛyɔrɔ la. Ne de ko ten. Fɛn min kɛra sisan, a digira ne la. Ne m'a fɔ parti dɔ sɔrɔdasi, n ko Mali sɔrɔdasi, o de ko don. Faso kuma bɔ sɔrɔdasi, o de ko don. I ko nin ko sɛbɛnnen tɛ dɛ. Nin ko hamu sagaku ta sɛbɛnni ye, mɛ o tɛ nin ye dɛ. N y'o fɔ, n ko n b'o to gundo ye. Ni maa min sera ya o kama, e ni ne fila na kuma. Mɛ n ye cadeau de fɔ Mali sɔrɔdasiw. E se ye mun ye? Na. I se ye dugawu dɔrɔn de ye ka kɛ ne ye. Na, kana tɔ bele walidenw ka taa fa maa bi. Ne ti jɛn n'a ye ka ne balolen to yan. Ala ye n daliju duma, n m'a d'a ma, n m'a ko n'a ye. Koko 7, tile kelen, yɔrɔ kelen, i b'a kɛ koko 7. Mɛ ni sɔrɔsi min ni e kɛlen tɛ ka dencɛ sɔrɔ, n b'a ɲini fɛ Ala kama, e t'a ko. Ni dencɛ t'i bolo, e t'a ko dɛ. Wala ni e t'a ko, n b'e dɛmɛ ni hamu sagakun ta ye. Mɛ ni dencɛ bɛ maa min bolo, n'a ko. N'o tɛ, n'i y'a ko ni dencɛ t'i bolo, e tɛ dencɛ wolo diɲɛ kɔnɔ bilen. N bɛn'o de di tan. Sɔrɔdasiw, nin de fɔra. Zandarmuw, polisiw, nin de fɔra. Mali taw de ko don. A ye n'a ko, mɔnɛ kana don aw la bi. A bɛ faamu de. Ne bari, ne siranna diɲɛ ɲɛ. Sɛnu Banankɔrɔninkaw, aw bɛ ka ne lamɛn télé la, ka na ɲininka n ka da la ɲɔle ye ko Seku Amadu don, an ko ne don. Ko Baninkɔ morikɛ, n ko ne don. Ko Banankɔrɔ morikɛ, n ko ne don. K'i kɔmunu, k'i ka ko bana ka mugu wuli na fo ka taa wuli n ka bulɔki la, ka tila ka boli. O ma kɛ ka boli. Nin don, n ka foli bɛ an ka jamana faamakɔrɔba dɔ ye, Ɲamɛ. Ala ka barika don i la, Ɲamɛ Keyita. I ka fulakɛ de bɛ ka baro su in na. Ala ka hɛrɛ k'i ye. A don, a ye Banankɔrɔ fa bɛɛ kɛ polisi ye. Kosɛbɛ, Ɲamɛ, an b'a dɔn Ntomikɔrɔbugu. Cɛ min n y'a ka baara kɛ, a ma malo, a ma lebu, a ma malo, a tun b'a dɔn. Ɲamɛ Keyita, a tɛ fanga la nin ya. N'i y'a kɛ k'a ɲa, sini m'i ye. O nara député don bi. Ala ka hɛrɛ k'an ni ye. O kɛra ne la k'an ci mugu la mɛtiri 2. Madu Jara, adjudant-chef Madu Jara, n b'i fo. N don Claude Danbɛlɛ, a kun ye Yuwaro sebe kun don. Ala ka hɛrɛ k'an ni ye. Ninnu de taara ka constat kɛ, ninnu de yɔrɔw filɛ. A ko n dɔ ma, n t'a dɔn ni mɔgɔ cɔ bɛ diɲɛ na bilen. Ne ko, n ko Ala donna n'u cɛ. Mali surasi, aw bi sa bilen ka Seku Amadu to yan wa? Ne ma sɔn. N'i bɛ sa, Ala k'i fa, bana k'i fa, n sɔnna. Mɛ k'a fɔ ko maa taara bi kan, maa taara bugu e ɲɛ, tiɲɛ tɛ maa min bolo, an ma jɛn n'a ye. Ne b'aw ko ka miiri Ala kɔfɛ. Ni min kɛra ne la ko ne y'aw ko Mali sɔrɔdasiw, n y'o sara di Ala ma. Faso kanu ye silamɛya dɔ ye. N ye nin d'a ma, n ti wari ɲini. Faama o faama, i kun da yanga i na ko i seko ye bonya min ye, o kɛ n ye. Ni nafolo b'i fɛ, n sɔn. N'o t'i fɛ, dugawu kɛ n ye. Ne y'o di faso kama, a y'o bila kɛrɛfɛ.